Malikura laminikela wanga foli bawe ni watini na Malikura asigira Malikura ale beke tenen fo ka taga bla jumadona ambe soro nege nye duru ka taga bla nege nye duru ani sanga bisabaka aw klube ani aw nyebe aw denke na balmake Modibo Dembele kabi Washington DC balma wambe studio worona kono ni watini na anga bi Malikura kibaria abena buli muneka we Ameriki jamana nyamo koro ni o Donald Trump ale kan nemnoli ko kuma krenkelela Georgie Marala akonya bedi Ayi wuli bla balmake Mahamadou Ben Jabatema ale bina ɲɛfɔli kanyana o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka taga Niger jamana la ni a yirala k'a fɔ ko sigana mɔgɔ dɔw ko jihadi mɔgɔ dɔw olu kɔni ye dankari Niger sardasu mɔgɔ 17 ɲɔgɔn na o kɔfɛ an bɛ taa Libi fɛnɛ ni kɛlɛ wulilen don ni wagatini na sardasulakaw ani banbancɛkulu jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka segin kana Mali kɔnɔna la an bɛna kuma baara koɲa kan kɛrɛnkɛrɛnlela denmisɛnnin minnu wulilen don k'u cɛsiri yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na ka sɔrɔ k'a laban ni farikolo ɲɛnajɛ ye balimaw aw kana taa yɔrɔ la a y'aw sɛnsɛn an bɛna nin sɛgɛsɛgɛ ye sisan sɔɔni Malikura laminikela o balimaw aw danse kɛnɛ kɔnɔna la a ka Malikura a sigira ni wagatini na an b'a daminɛ ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Donald Trump ye ale kɔni a ka nɔminɛliko kuma o bina a siɲɛ 4nan ni kalo 6nan kɔnɔna la an b'a kalama k'a fɔ Donald Trump ni sen na ale ka nɔminɛliko o bɔra Georgie Marala danfarali jumɛn bɛ ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mohamed Toure i bɛ mun de kalama a kɔɲa la Mohamed O jalaki sabatɔ bɛ tali kɛ makɔrɔba jatoya jabɔ ɲɛnajɛla dɔ ka makun sanni na New York ani foroba ta fan fɛ a ka dɛsɛ kow kan min fɔra gundo sɛbɛn ɲɛnabɔli la Floride worodugu kɔrɔn fɛ ani a ka namara ko min fɔra walasa ka san 2020 kalata kɔlɔlɔw jamana mara 7 kɔnɔ. A Fulton County grand jury returned a true bill of indictment. Jamanatigi kɔrɔ nin ka jalaki boli Georgie Marala a ɲɔgɔn tɛ sira caman fɛ kojugubakɛlaw ka kɔɲɛw cɛma minnu dabɔra Trump kama nga danfara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko a bɛ jalaki den 19 de kan u bɛɛ dalajɛlen na Erika Hashimoto sariya karamɔgɔ min bɛ Georgetown sanfɛ kalansoba la o y'o kɔlɔsi barokun baro la tarata don fiɲɛ sira fɛ n'o ye blogu ye kɛrɛnkɛrɛnna min tɔgɔ ye ko Jazz Security ni an y'a suma ani jalaki ɲɔgɔn fila dɔrɔn de bɛ Floride mara la wa u si ma don foroba la ko fila tɔw la a hakili b'o la nin kiritigɛ nata bɛ kɛ Georgie Marala n'a don bɛ to ka latigɛ o kɔ kan o kan ka jira jabaranin na a tɛ i n'a fɔ foroba n'o ye fédéral ka kiritigɛ minnu bɛ kɛ o se bɛ bɔ minnu na danfara kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ n'i y'a suma ni foroba n'o ye fédéral ka kiritigɛlaw ye hali ni jamanatigi ye se sɔrɔ san 2024 kalataw la Donald Trump tɛna se ka jalaki bilali sɔrɔ jalakikɛlaw ka cɛkɛda fɛ walima ka yafa a yɛrɛ ma ni jalaki bɔra a la bawo foroba fanga tɛ se ka jalaki bila mara ka fanga kan marabolo ninnu fan fɛ. Mohamed Toure an ka foli bi an bɛ segin ka na États-Unis jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnlela an y'a fɔ a daminɛ la a ka nin nɔminɛli ni o ye Georgie ta ye mun de b'a ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka nin koɲa ka fɛsɛfɛsɛ an ye wuli bila an balimakɛ Mamadou Ben Jabatema ni ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye mun sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma Ben i danse kɛnɛ kɔnɔna la o diyara an ye kosɛbɛ ɲininkali fɔlɔ ye mun ye danfara jumɛn bɛ Donald Trump a ka Georgie ani nɔminɛli tɔ 3 minnu tɛmɛna danfara min bɛ nin ni tɔw ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nin fɔlɔfɔlɔ nin ye marabolo de ye bon hali n'ale élira sisan ka kɛ président ye yafa tɛ se ka yafa kɛ a yɛrɛ ma nin na quoi a ka fanga tɛ boli o kan quoi bon a filanan ye min ye nin ta ye ni a jalakilen don fɛn minnu na a fɛn caman bɛ yen min bɔra kɛnɛ kan ni mɔgɔw y'a ye k'a fɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ cɛ ye ne mɔgɔ bɛ nin fɔti hakɛ in de la kelen pe dɔrɔn ka fara kan dɔrɔn ka Joe Biden ta o yɛlɛ o ta sanfɛ bon a sabanan ye min ye nin zen nin ma u ma ale kelen accusé u ye mɔgɔ 18 wɛrɛ accusé a fɛnɛ nɔfɛ mɔgɔ 18 wɛrɛ o fɛnɛ olu bɛɛ sen donna nin ko in na minnu n'a tun bɛ bɛnbɛnbɛn ninnu na o ye différence ba ye ni ani tɔw cɛ tɔw ta o y'ale kelen de ye mais ni zen mɔgɔ 18 bɛɛ de farala kan
an b'a kalama k'a fɔ fɛnɛ kiri don ma fɛ fɔlɔ a yira nana k'a fɔ ko kiri in ko a bɛna se ka bɔ jabarani na fɛnɛ est-ce que nin bɛna se ka kɔlɔlɔ lase a ka Amérique jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini ma bon nin bɛ se ka kɔlɔlɔba de las'a ma parce que hali bi yɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan chaque fois ni kiiritigɛlaw y'a nominer a b'i profiter a la ka wariba de sɔrɔ a ka mɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka bin a kan mais ni zen ta Floride Atlanta ye jamana min ye républicain jamana de don salon dɔrɔn de démocrate y'a sɔrɔ bon ni zen ta n'a bɔra télévision na mɔgɔw bɛ n'a ye k'a fɔ ko min kɛra exactement kuma min fɔra u ye ko minnu kɛ donc plus a bɛ bɔ la plus a ka côté bɛ sɔn ka Diyara n ye kosɛbɛ ni tun y'an balimakɛ Mahamadu Ben Jabate ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma an ka foli b'a ye ni wagati in na an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ taga aw yɛrɛ y'a faamuya an fa ɲɛna jɛmukan daminɛ la o ye Niger jamana ye ni siganamɔgɔ dɔw ko jatigɛwale mɔgɔw don u binna Niger saridasiw kan jatew y'a jira k'a fɔ ko a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 17 mun bɔnɛna u ni na Mohamed Toure i bɛ mun de kalama nin koɲɛ la Mohamed Sorasi 17 fagara mugan jogina bingani min kɛra Burkina Faso dancɛ kɛrɛfɛ jamana Saheli ni tilebi fɛ o ye bingani ye min ye mɔgɔ faga ka tɛmɛ binganiw tɔw kan kabini juillet kalo o tile 26 fanga cɛni kɔfɛ sorasi minnu ye fanga ta n'olu ɲɛmɔgɔya tun bɛ Général Abdurahman Tiani bolo olu ye lakanako juguya fo kosɛbɛ walasa k'u ka fanga cɛni jalaki dɔgɔkun 3 fanga ta kɔfɛ farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ye o jamanaw ka sɔrɔsi dɔnni bagabagali bɛ ɲamɛ kan hali bi alamisa ni jumadon farafina tilebiyanfan jamanaw ɲɛmɔgɔya kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Accra Ghana jamana na walasa ka baro kɛ o baara sugu ni kuncɛliw kan nka welekan minnu kɛra walasa ka nin gɛlɛya ni ɲɛnabɔ hɛrɛ la olu bɛ ka caya nin don labanw ninnu na tilebiyanfan jamanaw dɔw fana sen b'o la dɛmɛbagaw i n'a fɔ Amérique Tchad n'o ye sɔrasi fanga belebele Sahel mara la y'a jira dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a tɛna sen don sɔrasi baara nin la CEDEAO kɛrɛfɛ ale tɛ min kɔnɔ Niger kɛlɛcɛw ye san caman kɛ jihadi kɛlɛliw la kɛrɛnkɛrɛn la Tileberi mara la min bɛ wele ko dancɛ 3 yɔrɔ la Niger, Burkina Faso ani Mali cɛ. Réitérer toute notre disponibilité à rester ouvert. Balimaw an tun y'a fɔ an ɲɛna jɛmukan daminɛ la o ye kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale ka kulun bɛ Mali kɔnɔna la ni a bɛ wele ko MINUSMA a yirala k'a fɔ ko MINUSMA a bɛ kan ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la a yɛrɛ ye mun wele ko ka yɔrɔ bila teliya la ka sababuya kɛ lakanabaliya koyan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ye jamana kɛɲɛkayanfan ta Mali kɔnɔna la Tombouctou an bɛ se ka misali ta Ber kan mun de nana ni nin ye yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin na an ye wele bila u ka kalanfa Ali Tunkara ma ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma Ali i danse Diyara ye ɲininkali fɔlɔ ye mun ye MINUSMA y'a jira k'a fɔ ko olu wulila ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na ko a sababuya kun dɔw ye lakanabaliya ye hali n'a sɔrɔ a kun fɔra k'a fɔ ko décembre de u bɛna taga mais an y'a ye k'a fɔ n'an ye misali ta Ber kan e hakilila ye mun de ye nin koɲa in kan ni ye Ber lajɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ Tombouctou mara kɔnɔ yɔrɔ min bɛ i to yen ka Tombouctou sɔrɔ ka Kidal lasɔrɔ k'i to yen k'ale se ka Mali jamana dɔ bɛ taa i n'a fɔ ni Burkina fo ka taa se Niger ma o kɔrɔ ko yɔrɔ dɔ yɔrɔ min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kulumasatigiw ka tɛrɛnkasegin na fo ka taa se jamanadenw yɛrɛ ma o de la waati jan kabini Mali kulumasatigi ni Lamini kumatigi yɛrɛ ta san 2012 u ka wuli fo ka se bi ma u ma sɔn cogo si la Ber ka tila u ka mara la o de la i b'a ye MINUSMA ka taali fɔlen dɔrɔn u ka hami kɛra min ye yalima ni MINUSMA ka dɔ ta MINUSMA ka daga kɔrɔ Mali finitigi t'a fɔ k'u bɛna bisimila o kɔnɔ ni Mali finitigi bɛ bisimila o kɔnɔ a y'a kɛ sababu ye olu bɛ tɔnɔ min bɛ Ber sigi la sabu yɔrɔ min don maa se ka fɔ ye bɛnyɔrɔ de karifu min ba caman bɛ tɛmɛ yen na fo ka taa se minɛn caman minɛn min bɛ Mauritanie yan fan fɛ min bɛ Algérie fan fɛ
documentation de l'Union sur le sababu kuma fatigu ka musaka u fambar wo bere mar sika ni kun famu de kono kuso folo ni ka lakana ko laba kono ni lakana bali akiliala bali ni ko flen fana tomba flen de katirende ni al-Qaeda yara gali katima ni tsara gali katima to kan flotati kuma fatigu ni pigene bla la semana in Mali Marabote e quindi che la donna di non mi finto di o con berla o con pepere amba kalama ka fo akololo do kon kera Mali ka sardasu ani sema olu karla nyona ayrola watimna sema fena ira ka fo ko alete to Bamako tuguni ka sababu yake ka foli la ko benkan 7 ni bolono blalala ko ale lawale ali sumalendo o wakati kelen fana namba do benkan 7 fana kelen konna la a folen do ko marfatugu kan ga denga black refe kle biworo ni bolono blalala olu ko atekinga labato Mali fana bala katinga labato ere bulu muni kan ga keno make alibi akade bengan 7 klasika la wali sabu bengan 7 bolono bla doni kama hanga soro Mali Marabote kino blala na wake so Mali na ko la men pintato akashika kasaka kapigano blala ukenso ni mafo ma mutlenko mutlenko beta fakavoko bengatro kunala ben teraka mentoro militoro la interati sa bende ke bengaten bolo da dome wasro Mali finki kunte okuro kafoko imati biber tukusila funi bengasibela waliala kimesara kunala ka bela walia ukansi biber na Mali Marabote fwa ke kafoko fele bien tomba ni ministre nobe ni ka daga la ka de mama Marabote na au ka kuma fatima ni ka kuma fatima o wakitina alikuwa kuma fatima jamana rebe la minantini konala ni fu ni aisema maubora de konala kenya Bamako kata uka faba la kidalie kafoko yakana fele masika la walia na o madame na bima sabu kan kapten na de la kana fele dekina ala walia kami wakida abeka fokuni ne kana fenta ile masika la usunda kafoko bisara la walia la kana sara kafobi kama ya don kafoko bila kana sumu walia ko kamale bora de konala la kana reso kitali ile dalwa menaka gele ka fikisho ata le kuna sabu kami dimase c'est mau franchement na akala wali Docteur Ali Tunkara anga foli biye ambalma oni tiye Docteur Ali Tunkara kabo Bamako lasa ambitemeni Ali bi jamukan isa ambitemeni dunia kibariawe ayirala ka fo Ameriki jamana ka kenema ko chidi juruya ale nyemo ni oye Anthony Blinken ale koni ako ay woli dake yasa faru bi se ka fakatu amna uka wuli dado senfe ni Rwanda jamana nyemo ni oye Paul Kagame ni aleka jamana funteni kon wulendo ani Kongo jamana ni nyogonche ayirala ka fo kalo temene na ko Kongo sarla sulaka ko uye Rwanda sarla sulaka ka donindo ka jamana konna la kuyu gengabo nunu fambla kon bebe nga nyogon jalaki ni oye Kigali ni ale fenes Kinshasa sigalendo ale la ka foku ka jamana korayan fana ko kelendo ka marafetigu do ladon orola Anthony Blinken akoko aye kuma nyanama bari soro ke ni Paul Kagame yasa ni yoro ina ni aro fonteni ka boko sebe ka soro amademe fanfla chife o ko fe amena Ameriki jamana la ni o Joe Biden Ameriki jamana nyamo ale koni fadema keleno ka kromatike kosebe ka sababu yake ay jabili mundi tawuli mun kera Ameriki jamana ka yorombe na bu fama ko Hawaii wuluka yorombe na bu foko moy jamana nyemo ani afurumuso Jill Biden ubina taga kisilikela fe ni yoronna ni oye Karin akakuma ni lasira akakuma lasila fe ni oye Karin Jean-Pierre uka lasili $7 Joe Biden ko alere be feka taga ni gunyika kata laje arenyela
kɔlɔlɔ minnu kɛra ye fo tasuma wulila la ni a ka ca ni an bɛ nin wagati min na mɔgɔ 100 ye ni olu kɔni tora a sen fɛ Joe Biden a y'a yira k'a fɔ ko ali bi nin kɔfɛ a bɛna lajɛ jaabi hakɛ mun kan ka di nin waleya in na yasa a bɛ se k'o ta cogoya min na o kɔfɛ an bɛ taga yɔrɔ min na o ye a bɛ mɔgɔ 31 bɔ a dɔgɔyalenba ani mɔgɔ wɛrɛ minnu tununnen don ka sababuya kɛ dugukolo bunakilen u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen ko Jad ni ale bɛ Birimani mara la ni laseli kɛra u ka kisilikɛlaw fɛ nin bɛ kɛ wagati min na karidon a kɛra o yɔrɔ min na a bɛ fɔ yɔrɔ min kɛrɛfɛ ko Pakant ni ale dugu ye ale bɛ Kashen o dugu kɛrɛfɛla la u ka sanji o nalen ni o nana ni dugukolo bunakili ye jamana worodugu ani kɔrɔyanfan na ko u ye mɔgɔ su 6 de sɔrɔ ye o kɛra arabadon sɔgɔmada fɛ ni laseli kɛra AFP fɛ VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ali bi Malikura a bɛ senna an b'a fɔ ɲɛna an bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Burkina Faso o ye fiɲɛ tulukala 102 ni Tominani Abidjan o fiɲɛ tulukala 99 ye an bɛ sɔrɔ fɛnɛ page Facebook ani YouTube kan aw kana ɲina o ye VOA Bambara an ka site an bɛ sɔrɔ fɛnɛ kan o ye www.voabambara.com sisan an bɛ tɛmɛ ni kibariyaw ye an bɛ taa Libi jamana la a yirala k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ 55 bɔ mɔgɔ 146 minnu jogira ka sababuya kɛ balawu minnu wulilen don sardasulakaw ani fanga tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana na Mohamed Touré e ye mun de sɔrɔ nin ko la nin cɛgɛda min bɛ dɛmɛ ɲɛnabɔ tile bin fɛ o ka fɔ la denbaya 234 ani jamana wɛrɛw ka dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw tan ni caman sera ka bɔ yɔrɔ la Tripoli woroduguyanfan fɛ yɔrɔ min na jɛkulu n'o ye Brigade 444 ni Al-Rada fanga ye ɲɔgɔn sɔrɔ Foroba dɔgɔtɔrɔso 3 ani kisi bolimafɛn 60 ɲɔgɔnna dalajɛra walasa ka joginlenw kisi ani ka dugudenw bɔ ye kɛlɛ ni marifa girimanw ni marifa telimanw daminɛna Colonel Mahamoud Hamza n'o ye Brigade 444 ɲɛmɔgɔ ye minɛnen kɔfɛ tɛnɛndon Al-Rada sɔrɔsikulu fɛ ɲɛfɔli si ma kɛ a minɛni ko la taratadon wula fɛ sigida jamakulu n'o ye conseil social n'o ye sigida mɔgɔbaw o ni ladala mɔgɔbaw dɔw ye ka bɔ Souk El Juma n'o ye Al-Rada sɔrɔsikulu barikama ye Tripoli saheli kɔrɔn fɛ ye bɛnkan dɔw laseli kɛ ni fanga ɲɛmɔgɔ ye min sigilen bɛ Tripoli Abdelhamid Beiba walasa ka Colonel Hamza bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna dɔ la min tɛ fansi fɛ laseli nin bɛ kalana jabaranin na lajɛba min y'a jira ko marifaci dabila bena tugu o kɔ o min bena kɛ sababu ye ka segin ka lafiya boloda su fɛ ka taa taratadon na ka se arabadon ma o kulu fila nunu tun karila ɲɔgɔn na tɛnɛndon wula fɛ fo ka se tarata wula fɛ saheli kɔrɔnfɛla laminiw na wa marifaciw kɛra mɔgɔw ka yɔrɔ la minnu ma danfara bɔ jamana nin donna lakanako gɛlɛya na kabini Muammar Gaddafi ka fanga binna san 2011 o gɛlɛya min ye fanga sɔrɔ ni kulu caya ye minnu ka kantigiya bɛ yɛlɛma a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen
An balimaw Malikura a bɛ senna hali bi ni wagatinin na an b'an sɛnsɛn ka taga Mali ani Senegal jamana fila dancɛ o cɛ la kɛrɛnkɛrɛnlen la Kedugu ni a yirala k'a fɔ ko dugutagala dɔw ko olu kɔni bololafɛnw tarakira ka bɔ u bolo. Nama Jara ni ale bɛ Dakar Senegal ale bɛ a ko ɲɛfɔ an ye. Nama a jirala cogo min na a bɛ komi mɔgɔ jugu ninnu n'u ka marifaw ye sira tigɛ siɲɛ 2 de taamadenw na Saraya komini kɔnɔ Kedugu mara la Senegal ni Mali dancɛ la. Dɔw y'a jira ko kari tɛmɛnen marifatigi mɔgɔ 5 u ɲadaw datugulen u ye sira tigɛ taamaden 60 ɲɔgɔnna la mobili kɔnɔ k'u ka nafolo telefoniw ani nafa bɛ minɛw minɛ la u y'a bɛɛ minɛ ka bɔ u bolo. Nka mɔgɔ si ma bɔnɛ a nin na u ye mɔgɔ kelen kɔni gosi ka jogi n'a tun b'a fɛ k'i ban ka ka minɛnw di u ma. Dɔw y'a jira fana ko tɛnɛn tɛmɛnen sɔgɔmada fɛ jɛkulu wɛrɛw n'u hakɛ ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ye n'u ka marifaw sirimana ni kɔndɔku dugu cɛ Saraya komini kɔnɔ u binna taamadenw ka yen k'u ye nafolo min minɛ u la miliyɔn caman dɔ. Ko mobiliw dɔ fana taatɔla Mali la u y'a sɔrɔ marifatigiw ka binkani bɛ senna sira in kan u ni kalama nana ka tɛmɛ nka u sera ka marifa ci u la. O kɔfɛ marifatigi ninnu tununa kungo kɔnɔ. Lakanatigiw nalen u ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ nka mɔgɔ caman kɔni bolo minnu bɛna sanubɔ baara la Kedugu k'a bɛ komi olu dɔ nɔ bɛ ni binkaniw la taamadenw kan. An bɛ waati min siranya kɔni bɛ yen dugulamɔgɔw ni taamadenw dusukun na. O kama mobilitigiw ni mobilibololaw y'a ɲini Senegali marabagaw fɛ lakana ka sabati kosɛbɛ. Fo dɔw y'a jira ko ni lakana ma sabati k'u bɛ sɔn ka mobili baaraw jɔ Kedugu mara la marafatigiw ka binkaniw kosɔn. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 24 40 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Malikura a bɛ senna hali bi aw tulo bɛ Modibo Danbele la kabi Washington DC studio 8nan kɔnɔ. An sera an ka Malikura gɛrɛn ma bi. Kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen. Hakili de bɛ se ka ban baara suguya dɔ kɛli ma. O hukumu kɔnɔna la Abibatu Tarawele ale ka gɛrɛn a sigira. Abi mun de bɛ yen bi? Mali sifinaka caman de y'a faamu k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen ka d'a kan baara foyi tɛ yen min ma maa dɔ kɛ fɛn ye. I n'a fɔ Ibrahim Kaloga o min baara gɛlɛya kama donna pati feere la kabiri tuma jan. A yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamako ma. An ka bi gɛrɛn sera a ma walasa Ibrahim yɛrɛ ka ɲɛfɔli k'an ye. Ne ka baara ye pati dilan ye. N b'a la a bɛ san 4 bɔ san. Tiɲɛ yɛrɛ la pati feere a diyara ne ye parce que yan entourage bɛɛ dumuni feere wɛrɛ tun tɛ yan si la. Donc ne yɛrɛ n sigi ne tun bɛ pati feere selidoni ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma. Pati tun bɛ tanta 20 ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma. Donc ni seli tɛ ne t'a fɛ. Donc ala y'a kɛ ne n terikɛ ka bitiki da la o ko n ma ko karisa to ka pati feere. O yɛrɛ tun bɛ to ka jago kun ne ma ne bɛ pati feere. Don dɔ la pati bɛ si ne b'a di denmisɛnninw ma. Tuma dɔw la yɛrɛ a tɛ san yɛrɛ foyi tɛ. Ne tun bɛ alvel kelen dilan o tun tɛ san. N'i y'i miiri yɛrɛ i kan ka baara k'i yɛrɛ kan. Sisan baara musoya t'a la cɛya t'a la. Donc n'i nafala bɛ min na dɔrɔn i b'a baara kɛ. Donc ala ka nafala m'o fɛn bɛɛ la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais bi alhamdulillah n bɛ ka nafa dɔɔni sɔrɔ a la. I n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ si mais sisan a tɛ si mɔgɔ bɛ jɔ aran na pate nɔfɛ. Tuma dɔw la 0h 1h mɔgɔ yɛrɛ bɛ na ko pate o b'a sɔrɔ a banna. Maa bɛɛ n'a ka baara wa gɛlɛya kɔfɛ a ka ca ala fɛ nɔgɔya bɛ na. Non bon tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya foyi ma kɛ an kan. Mɔgɔ bɛna encourager Kalo ka baara kɛ nin ka ɲi donc kuma bɛɛ dɔw yɛrɛ bɛna sigilen to gudɔrɔn la 1000 2000 u b'a di a Kalo ka courage ta donc u tɛ saboter a la quoi. U yɛrɛ bɛ na n bɛ pate d'u ma u b'a dun u bɛ taga foyi. Voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ n balima tɔw ye baara ma bɔ baara la quoi donc kan'i yɛrɛ fisaya baara ma i ka wuli bɛɛ ka wuli ka baara kɛ. Baara bɛɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ bolo sinon ne ye jisuma feere ka woro feere ka biscuit ni fɛnw bɛɛ feere ka sɛfan siri moto kɔfɛ ka yala n'a ye ne y'o bɛɛ kɛ. Ma kuma mais alhamdulillah pate feere ɲɛna n bolo quoi. Voilà ne kɔni bɛ min fɔ n jɛɲɔgɔn tɔw ye ani i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na minnu bɛ sigi da la ka thé ni fɛn wuli donc n bɛ mun fɔ ɲɛna bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ quoi n'ala sɔnna ala bɛ yiriwa di bɛɛ ma kelen kelen quoi. An ɲɛ bɛ maa caman na Kalo ka yɛrɛ ka pate feereyɔrɔ la i ka gundo ye mun ye? Bon tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne kɔni ne ka baara kɔni ne b'a filmer ka bila TikTok sanfɛ n bɛ live kɛ mɔgɔ bɛ na Kalo ka pate a banna i n'a fɔ sisan dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ne jan yɛrɛ de tɔ k'u nana pate san na sinon sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ n ka fari nɔni n bɛ n ka pate nɔni n bɛ n ka baara bɛɛ kɛ yan. Sannikɛla dɔw
mɔgɔw y'a seereya k'a fɔ ko Kaloga ka pate ka sanu wa a ka di ni o bɛɛ ye. Ne tɔgɔ Abdurahmane Kamara, ne b'a san a mɛnna yɛrɛ depuis wagati min na mɔgɔ caman tɛ jɔ yan nɔ fo sisan nɔ parce que pate in ka di a pate ka di yɛrɛ bɛɛ ka essayer u kana u ka nɛnɛ u ka lajɛ donc u b'a faamuya min b'a la parce que n'i ye jama yan nɔ i kɔni b'a dɔn kɔni fɛn dɔ kɔni de bɛ yen nɔ. Aminata Tarawele a ka pate kɔni ka di dɛ courage fɛnɛ kɔni b'a la ne kɔni bɛ se ka min f'u ye bɛɛ kan ka wuli ka baara kɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Ibrahim Kaloga n'a ɲɔgɔnnaw ka kan ni dɛmɛ ye walasa k'u ka baaraw yiriwa. Abiba Nango Tarawele, VOA Bambara, Bamako. Ne Janaba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An balimaw ni sera an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan o la sa Siyaka Tarawele mun de b'i ka palan kɔnɔ bi Siyaka. Senatulanta bunagun kan Côte d'Ivoire bafel ngoni saba min bɛ tan san wɛrɛ bafel ngoni naani k'a daminɛ janvier kalo tile 13 ka kuncɛ février kalo tile 11 a labɛnniw bɛ senna Mali fan fɛ barisabu Mali samatasɛgɛ cɛ kɔrɔbalenw Mali forobatɔn kodo a bɛna badenya ɲɔgɔndan 2 tan u bɛ don FIFA jɛkuru kara senatulanta ɲɛmayaso ka du kɛrɛnkɛrɛnnenw hukumu kɔnɔ badenya ɲɔgɔndan 2 minnu kofɔlen filɛ kelen o bɛ tan Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ septembre kalo nata tile 12 filanan bɛ tan Sénégal ɲɛkɔrɔ octobre kalo nata tile 14 ɲɔgɔndan ninnu 2 bɛna kɛ sababu ye ka hakilina dɔw di Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sékou ma ka Côte d'Ivoire ɲɔgɔndanba makɔnɔ Mali yɛrɛ qualifiera ka ban o kɛnɛ kan kabini éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5nan Mali bɛna nin yɔrɔ ta Côte d'Ivoire kɛnɛ kan kamasɔrɔ éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tɔ tile 1 tile 6nan o kɛnɛ kan Mali bɛ Soudan du Sud bisimila Bamako stade du 26 mars la septembre kalo nata tile 8 san 2023 in na badenya ɲɔgɔndan ninnu 2 fana bɛna don Coupe du Monde 2026 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile fɔlɔ ani tile 2nan labɛnni hukumu kɔnɔ minnu bɛ tan ka daminɛ octobre kalo nata tile 14 k'u kuncɛ a tile 21 san 2023 in na o kɛnɛ kan Mali bɛ groupe I de kɔnɔna na n'o ye Mali ka kulu ye ka fara Mali kan Ghana, Madagascar, Centrafrique, Comores ani Tchad. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala Segido. Modibo Dambele ini Maram Traoré m'baw fo foli min ni danta la ka kɛ nin wagati na adamaden bɛ ka ni lafiyalan de ye kunnafoni ye an dun bɛ nin wagati min na sisan kunnafoni a ɲɛɲuman kan o bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn o ye VOA Bambara ye ala n'aw ka cɛsiri a n'a ka timinandiya sababu n ka foli bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen VOA Bambara n ye minnu tɔgɔ fɔ n ma minnu tɔgɔ fɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la ala ka aw bolo mɛn aw ka baara la an bɛ cɛsiri ani timinandiya ani keleya mun kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ yalima halisa ala ka sini kɛnɛya d'aw ma ala ka sini kɛnɛya d'aw ma aw ka baara in ala ka sankɔrɔta ala k'aw ka baara in sankɔrɔta ala k'aw ka baara in sankɔrɔta. balimakɛ ani balimamuso an ka foli bɛ an balimakɛ min bɔra k'an fo sisan mɔgɔ fɛn fɛn fɛnɛ an ka jɛmukan lamɛn walima k'a lajɛ an ka foli b'aw bɛɛ i b'a fɔ Adama Jara walima Malamin Tarawele ou bien Ibrahim Cero a n'a furumuso an ka foli b'aw bɛɛ balimaw anw tɛ kɛ fosi ye n'aw tɛ o de la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina nin labɛnna an balimakɛ Justin ani Shekumar Cero fɛ Modibo Dambele ale tun bɛ kuma barani na aw ni ce aw ka lamɛnni la aw k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ la big up.